a fɔra, mais olu b'a fɛ u ka video ye, olu bɛ kɔfɛ. Video ye tɛ nin na, an ko bolonkɔni mumɛn de bɛ kuru dɔrɔn. Subhanallah, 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 bolonkɔni mumɛn de bɛ kuru. Cheikh Abdallah Bumba ye kɛcogo min fɔ nin de don, Cheikh Muhammadu Salihu Semine ye kɛcogo min fɔ nin de don. Bon, hali n bɛ dɔw ka video le, dɔw ka video ye, ale b'a kɛ cogo min o tɛ, ale b'a bolonkɔni jɔ tɛ. Subhanallah, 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 maana kuru saba de t'a la wa? Ka kuru saba in ka subhanallah fɔ, subhanallah, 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 i b'a kuru. Subhanallah, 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 i b'a kuru. O cogo tɛ an ye min ye hadisaw kɔnɔ. Gunbaji ninnu y'a tawusiri cogo min, minnu y'a tawusiri cogo min, o cogo tɛ. Subhanallah, i bɛ bolonkɔni mumɛn kuru. Subhanallah, i b'a kuru tuguni. Subhanallah, i b'a kuru. Subhanallah, i b'a kuru. Subhanallah, i b'a kuru. Duuru tɛ nin ye wa? U bɛ saga ka subhanallah, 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 10 tɛ nin ye wa? I b'a jate ka taa nin cogo de la. Bon, ko dɔ ko an ka wa bilasirali kɛ musow ye minnu alhamdulillah n'u bɛ sunna kɔnɔ, u bɛ hijabu dɔn. Bon, ko u bɛ bɔ, u dɔw bɛ bɔ cɛ ka du kɔnɔ, u t'a sari ma, ou bien ni dɔw y'a sari ma fana, n'i ko a kana taa, a t'a to e t'a la, a bɛ taa. An ka bilasirali k'u ye. Bon, an bɛ bilasirali minnu k'u ye, tant que hadamaden kɛra sutura bɛ cogo min sisan, lagosi min bɛ muso suturali wa nɔfɛ sisan, k'i farikolo bɛ sutura, lagosili min b'a kɔfɛ a nɔfɛ, an bɛ diɲɛ tile min na, ni muso min sera ka limaniya sɔrɔ, ka alaɲɛsiranya sɔrɔ, i y'i farikolo bɛɛ sutura, o y'i jija Ala ye hakɛ min bila i kan i cɛ fanfɛla la, i k'i janto fana la. Kuranna kɔnɔ, Ala de ko rijalu qawwamuna ala nisa'i, a ko cɛ de ye jɔbaga ye muso kan. Maana muso, i ni cɛ n'a y'i furu, i ni juru b'ale de bolo. Bɔ, i kana bɔ, taa nin yɔrɔ la, i kana taa nin yɔrɔ la, a b'i cɛ de bolo. Hadisa dɔw nana, aya dɔw nana, Ala ko walirijali alayhinna daraja, a ko cɛw de ka daraja bɛ muso kan. Muso, ni e ni cɛ i furula, i b'a ka so kɔnɔ, ale de bɛ e sanfɛ. I ka ko ko n'i b'a kɛ, a bɛ sara ale de la. Bon, ciden ka hadisa dɔ nana ko ija sallatil mar'atu khamsaha wa samati saharaha wa hafijati farajaha wa atati zawjaha qila laha yawma alqiyamati idkhul min abwabil jannati siti. Ciden ko muso, a ko n'i ka farida salli 5 salli a cogo la, i ka sunkalo min sunu i ka farida i y'o kɛ, i ka taafe bolo kɔlɔsi, i tugura i cɛ kɔ, a ko i ka min kɛ, a y'i ɲamara ni min ye, ni Ala sɔsɔ tɛ, i y'i cɛ ladon ka tugu i cɛ kɔ k'a labato fɛn na min tɛ Ala sɔsɔ ye. Ko yomali kiyama don, Ala b'a fɔ malikaw ye, i muso masina k'u k'a f'u ye ko arijanna da segin bɛ yɛlɛlen filɛ ye, da min ka di ye dɔnna ye. Nin ye hɛrɛba ye dɛ. A bɛ sɔrɔ min na, tugu i cɛ kɔ dɛ, i ka to cɛ kɔfɛ. Ciden ka hadisa dɔ nana, a ko muso kana bɔ i cɛ ka so kɔnɔ n'a ma jɛn d'i ma, kana jɛn ni mɔgɔ si ye k'a don i cɛ ka du kɔnɔ, i yɛrɛ i cɛ tɛ jɛn n'a ye min ka don a ka du kɔnɔ, kana tigi don a ka du kɔnɔ. O nana hadisa kɔnɔ, ciden y'o fɔ sallallahu alaihi wasallam. Bali alabato filɛ, alabato minnu ye nafila ye, ciden ko muso kana nafila sun, a ko tant k'i cɛ bɛ a tɛ taama yɔrɔ la, i n'a bɛ ɲɔgɔn ka du kɔnɔ, a ko i kana nafila sun kɛ n'i ma sara a ma, parce que a ka hakɛ de b'i kan. Hali tilefɛla la, a b'a hakɛ to, n'a mako jɔr'i la, a ka hakɛ b'i kan, i k'a ka hakɛ d'a ma wagati bɛɛ. O de y'a to ciden ko i kana sun n'i ma sara ma, ni nafila sun dɔn. N'a ye jɛn d'i ma i ka sun, i ka sun. N'a ma jɛn d'i ma i kana sun. O de y'a to dɔnnikɛbaaw ko n'i ye nafila sun kɛ i ma jɛn ɲini cɛ fɛ ou bien a ma jɛn n'a ye tile fɛ n'a ma ko jɔr'i ma dagara a ka se ma k'i ka sun tiɲɛ. A ka hakɛ in bɛ sun in ɲɛ. Nafila salli b'o o cogo la. Sufɛla la e kɛra muso nafila sallibaga ye cogo o cogo e b'a dɔn wagati min ka nafila b'i cɛ dogo a mako b'i la n'a ma yamaruya d'i ma ko i ka nafila wagati min kana nafila kɛ i b'a ka hakɛ de di n'a ye jɛnna n'a ye wagati min bɛ nafila kɛ ninnu ye batow ye janko diɲɛ ko min ye ala yɛrɛ ka bato ye fɛn o bato o bato ye nafila ko de ye cɛ ka hakɛ b'o ɲɛ awa ciden sallallahu alaihi wa sallam pour ka muso cɛ ka hakɛ n'a ka girin a muso kan a ko ni ala tun ye yamaruya di ale ma ko a ka mɔgɔ yamaruya i ka sujudu bi mɔgɔ ye ko ale tun bɛ muso de yamaruya ka sujudu bi a cɛ ye cɛ hakɛ caman min b'a kan o de y'a to ni hadisaw n'a ɲɔgɔnnaw Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah y'a yira hadisa caman a y'o nate a ko ni hadisaw y'a yira ni ayaw muso ni furula i y'a dɔn ala ka hakɛ kɔfɛ ciden ka hakɛ kɔfɛ hadamaden bɛɛ la bangebaga de ka hakɛ tɛ wa mɛ a ko ni muso furula i cɛ ka hakɛ b'i kan ka tɛmɛ bangebaga fila kan ni muso kɔni furula i bɛ cɛ bolo cɛ ka hakɛ de b'i kan ka tɛmɛ bangebaga fila kan ni fa ko karisa na i cɛ ko kana taa kana taa ni ba ko karisa na ni cɛ ko i kana bɔ kana bɔ ale hakɛ b'i kan ka tɛmɛ i fa ni ba kan donc musow k'u janto nin na u ka nin kɔlɔsi a bɛ sali mun na a bɛ so mun na n'a t'a fɛ u ka tiɲɛ i bolo u ka tiɲɛ aw bolo ciden ko muso o muso ni muso o muso n'i b'a fɛ i ni dimi kana se ala ma i kana sa k'i cɛ diminen to i kɔrɔ muso o muso ciden ko n'i fatura i cɛ diminen b'i kɔrɔ ayiwa i k'a dɔn ala fana diminen b'i kɔrɔ dɛ hali sufɛla la ko ni cɛ y'i ɲini i ɲini dila la i banna i cɛ sira a diminen dɔ awa fo ka taa dugu jɛ a ko fo ka taa dugu jɛ ala fana diminen b'i kɔrɔ dɛ fo wagati min n'i cɛ n'i ye a jɛ ɲini ka yafa ɲini a fɛ sinon ka cɛ diminen to ye i kɔrɔ fo ka taa wagati min ka nisɔndiya ka jɛ i kɔrɔ ala fana diminen b'i kɔrɔ ayiwa malikɛ malikɛ bɛ sanfɛ a bɛɛ b'i danga ala ka malikɛ bɛɛ b'i danga donc an bɛ min fɔ bilasirali ye ka taa muso ma o ye ninnu de ye ayiwa cɛw fana an bɛ bilasirali mun d'i ma bon i yɛrɛ fana ka muso ni a y'a to i ka na n'i ko i kana taa yɔrɔ min a tɛ taa n'i ko taa yɔrɔ min a bɛ taa i fana k'i janto a la taa yɔrɔ minnu y'a bolo sinji tugu ye a ba mako dɔ b'a la a fa mako dɔ b'a la taali minnu ye sinji tugu ye n'a ma taa n'u b'a di a tɛ sinji tigɛla ye cɛ fana ka janto o yɔrɔ sugu la ni ala sɔsɔ tɛ yen i bɛ se ka jɛn d'a ma cogo min n'a bɛ taa bon n'a taara yen n'i yɛrɛ b'a dɔn ala sɔsɔ dɔ bɛ yen ni ale fana taara a tɛ kisi ala sɔsɔ in ma i b'a bali o yɔrɔ ma ala sɔsɔ in kosɔn an bɛ min fɔ nin yɔrɔ la o ye nin de ye. Bon an ye ko fɔ caman fɔ nin na ko mɔgɔ dɔ de don ko a ko min ye 31 fête ye nouvelle ko dɔ de nana ale terikɛ dɔ de nana saga di ale ma ko nouvelle bon ko ale ko tiɲɛ la nouvelle a tɛ bɛn silamɛ k'a fêter ko ale ye saga in sagi han k'o bɛ luwase de la ɲɔgɔn kɛrɛfɛ min ye saga d'a ma n'o bɛ luwase de la u bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ a ye saga d'a ma ale ye saga sagi ka kuma surunya dɔrɔn dɔw ko ko a man ka saga in sagi ko ne y'a terikɛ dɔ a sigiɲɔgɔn dɔ a kan ka minɛ ko a bɛ faranfasiya ɲini ninnu na balima an k'a dɔn fɔlɔ an ka dɔn sigiɲɔgɔn hakɛ o teri gasi o bangebaga gasi o diɲɛ hadamaden kɛlɛ kɛlɛ gasi o Bɛɛ ka hakɛ bɛ jɔn ka hakɛ kɔfɛ? Ala ka hakɛ. Fo an ka nin de dɔn. Ala ka hakɛ bɛɛ de bɛ hakɛ bɛɛ sanfɛ fɔlɔ. Ala ka jɛɲini de bɛ jɛɲini bɛɛ sanfɛ fɔlɔ. Ala ka jɛɲini o de bɛ jɛɲini sanfɛ. N'i bɛ fɛn jɛ ɲini ka fɛn nisɔndiya, Ala de jɛ ɲini. Allahu wa rasuluhu ahaqqu an yurdawuhu. Aya laban. Han? In kanu mu'minina. Ni mu'minu don u ka Ala de jɛ ɲini fɔlɔ ani ciden jɛ. Ciden kɔni tɛ ɲɛnamaya la. Ala ka jɛ ɲini min ka di Ala ye. Ciden ka jɛ ɲini min ye min bɛ bɛn a ka taasira ma. Ni mɔgɔ bɛ fɛn jɛ ɲini, i terikɛ dɔ i man ka sagi o, sigiɲɔgɔn dɔ i man ka sagi o, Ala ka hakɛ de bɛ hakɛ bɛɛ ɲɛ. Ala ka jɛ ɲini de bɛ jɛ ɲini bɛɛ ɲɛ. Ciden ka jɛ ɲini de bɛ jɛ ɲini bɛɛ ɲɛ. Mɔgɔw dɛsɛra ka ninnu de faamu. O de y'a to an ba Aïssatou ka hadisa dɔ bɛ na n'a y'a sɛbɛn ka taa Maawiya ma. A ko ciden ko man iltamasa rida Allahi bi sakati nasi radiyallahu anhu wa arda anhu nas. Wa man iltamasa rida nasi bi sakati Allahi sakita Allahu alayhi wa asqata alayhi nas. Mɔgɔ o mɔgɔ ni e ye Ala ka jɛ ɲini min ka di Ala ye, min ni Ala ka diinɛ bɛɛ ta, ne b'o de kɛ hali diɲɛ bɛɛ ka dimi kɔrɔ. Ala bɛ jɛ i kɔrɔ, diɲɛ bɛɛ dusukun bɛ Ala de bolo, a bɛ mɔgɔw jɛ i kɔrɔ. Bon, ni mɔgɔ min ko ne ka hadamadenw jɛ de ɲini Ala ka dimi kɔnɔ, min tɛ bɛn Ala ma, ko nin de bɛ bɛn mɔgɔw ma, nin de mɔgɔw ka gasi, ni de y'o de kɛ k'a sɔrɔ a tɛ bɛn Ala ma. Ala bɛ dimi kɔrɔ, mɔgɔw ka dusukun bɛ Ala de bolo, a b'a bɛɛ dimi kɔrɔ. Donc an ka nin faamu dɛ. Nouvelle minnu filɛ nin ye, taranci minnu filɛ nin ye, an ko ninnu ye haramu ye. Ka fara nasaraw kan u nisɔndiya la haramu, ka fara nasaraw kan u fete la haramu, ka fara nasaraw kan a kado di la haramu. Aw yɛrɛ silamɛw ka kado di ɲɔgɔn ma ko nasaraw ka fete haramu, an n'u ka ɲɔgɔn fɔ haramu. Ayiwa, hali a k'a ka baaraw bila, hali jamanaw filɛ ni baaraw bɛ bila ni nouvelle ye, taranci ni baaraw bɛ bila ni a bɛɛ haramu. A bɛ haramu silamɛya sariya la. Ahkamu ahli jimma Ibn Qayyim a ye nin bɛɛ fɔ a kɔrɔ. Silamɛw kan'u ka baaraw bila, k'u ka madarasaw datugu, k'u ka kalanyɔrɔw datugu ko nouvelle, ko taranci, nin bɛɛ haramu an kan. Yahudiw ka sibiri samedi, anw kan ka baara silamɛw k'u jamanaw la u ka baara bila ni samedi haramu. Nasaraw ka dumasi silamɛw ka baara mina bila n'u ye k'o kɛ lafiya donya bɛɛ haramu. Dɔgɔyama min bɛ silamɛw kan ani kun fili yɛrɛ la, o min bɛ silamɛw kan bi, Ala yɛrɛ de b'a dan dɔn. Ayiwa, silamɛw filɛ, hali an ka fɔlɔmɔgɔw u y'u ka kɔɲɔw bɛɛ bɛn jumadon de ma. Mun na? U ka dɔnba de ye juma ye. An ka fɔlɔ furudon bɛɛ tun ye jumadon de ye. U m'a fɔ ko delila b'a la o. Maana jumadon de y'u ka dɔgɔkun sali ye, u y'u ka furu bɛn a ma. Mais sisan, ayiwa, mun ye anw sɔrɔ? Kuma yɛlɛma mun ye anw sɔrɔ? Dusukun yɛlɛma jumɛn ye anw sɔrɔ? Hali an ka furu sisan denkundiw a bɛ bila la ni dumasi de la sisan. Hali denkundi silamɛ yɛrɛ hali a ka muso jiginna de, a denkundi de, hali ni denkundi a bɛ kari kɔfɛ de, ou bien a bɛ dumasi ɲɛ de, fo a ka bɛn dumasi ma. A ka furu fo a ka bɛn dumasi ma. Ninnu ye balawuba de ye silamɛw bolo ani haramu balimaw. Walima aw m'a dɔn ka mɔgɔw bɛn ɲɔgɔnya ninnu na. Dɔnnikɛbaaw ko n'i y'a ye e bɛ tugu mɔgɔ o mɔgɔ la a ka kan na, e bɛ tugu mɔgɔ o mɔgɔ la a ka saliw la, a bɛ komi e y'a yira o ka fisa e ye. O bɛ fisamantiya dɔ di o tigi ma e kan, k'a sɔrɔ bɛɛ kan ka tugu diɲɛ mɔgɔ bɛɛ, diɲɛ hadamaden bɛɛ kan ka tugu silamɛ de la. Diɲɛ hadamaden bɛɛ a bɛɛ kan ka tugu silamɛ de la. E de kan ka k'u ɲɛ fɛn bɛɛ la, u ka kɛ u ma misaliya fɛn bɛɛ, u k'aw de ladege. Mais n'i y'a ye e bɛ mɔgɔ o mɔgɔ ladege ka fara k'a ka ko la, o bɛ mun yira? E y'a yira de nin bɛ ne ɲɛ, nin ka fisa ne ye. O de y'a to i bɛ tugu a kɔ. Et puis nin nasara nin sali minnu kɛlen filɛ nin ye, a bɛ nasara kanu de wele ka t'i ma. Silamɛ fana i ka kafiri kanu dusukun na, o y'i kafiriyalen de yɛrɛ k'i bɔ silamɛya kɔnɔ siɲɛ kelen. Ka kafiri kanu dusukun na, o b'i kafiriya yɛrɛ de k'i bɔ silamɛya yɛrɛ kɔnɔ. U b'a fɔ o de ma almuwalat. Ala y'o haramuya de. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hada Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw asiratahum. Ka taa aya laban. Ala ko i tɛ mɔgɔ si sɔrɔ ni mumini de don n'a bɛ mɔgɔ kanu, mɔgɔ min ye Ala sɔsɔ ka ciden sɔsɔ, i tɛ mumini sɔrɔ n'a b'o tigi kanu, hali n'o tigi kɛra fa de, hali n'o tigi kɛra a den de, hali n'o tigi kɛra balima de, hali n'o tigi kɛra kabila mɔgɔ de, i tɛ mumini kɔni sɔrɔ n'a bɛ Ala jugu n'a b'o kanu. Mais ni aw silamɛw de bɛ nasaraw kanu, ka nasaraw ka salli kanu, fo a bɛ nisɔndiya n'o ye, sagaw bɛ faga, wa sew bɛ faga, baw bɛ faga, petareninw bɛ gosi. Mɔgɔ o mɔgɔ bɛ ni petare ninnu ci, a bila i hakili la n'i ma tuubi sani saya ka s'i ma, wari min donna petare la fo kiyama jɔ Ala k'i jɔ k'i ɲininka la. A ma don a don yɔrɔ la, fo kiyama Ala k'i ɲininka wari min donna petare la, Ala k'i ɲininka la. A filanan petare in ka i ye Ala ka jɔ o jɔ tɔɲa n'a ye, fo yawmal kiyama bɛɛ ka n'i ka hakɛ minɛ la kiyama kɛnɛ kan. I ye jɔ o jɔ tɔɲa ni petare ka ɲɛ, fo kiyama bɛɛ ka n'i ka hakɛ minɛ la kiyama kɛnɛ kan. Ayiwa, i ye petare gosi ni nasaraw ka salli min fana ye, i ye haramu kɛ ka junubu kɛ. Ni Ala ma fari k'a b'i hinɛ ka taa kafiriya yɛrɛ ma. Ni mɔgɔ mɔgɔ ye kafiriya kanu kɛra kafiri ye. Ala ko mumini tɛ kafiri kanu. Mumini tɛ kafiri kanu. Ni ni mɔgɔ bɛ luwase na o, ni e wa kado diba la, a ka saga in bila a k'a d'i ma salliba kɛ. Silamɛw salli y'o de, salliba a k'a bila, a ka saga d'i ma salliba, a k'a bila sallincinin a ka saga d'i ma. Ni nouvelle saga, cadeau empoisonné. Cadeau minnu bɛ poisonné de donnen bɛ nin cadeau sugu la, a tigi ye poisonné de don i kɔnɔ. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ cadeau d'i ma nouvelle la, mɔgɔ mɔgɔ bɛ cadeau d'i ma tarancɛ la, a ma cadeau d'i ma dɛ, a ye poisonné ni haramu de don i kɔnɔ. Ah, ni mɔgɔ ni poisonné nana e ma, i n'a bɛ luwase la cogo cogo, i sigiɲɔgɔn don cogo cogo, ani poisonné da nana k'a d'i ma, i b'a min wa? N ko hali kunu dɔ y'a fɔ n ye yan dɛrisu kɔfɛ, ko ewa misiri dɔ kɔnɔ, u b'u danbe ka taa sunna ma, ko a ye wajulikɛla dɔ sɔrɔ yen, k'u y'a ɲininka, bon k'u ko ewa tarancɛ la ni mɔgɔ min nana sogo d'i ma, ee k'a ko sogo, ko ne tɛ sogo sagi dɛ, sogo ko a minɛ, ko ne tɛ sogo sagi, a ye poisonné de ma don sogo la k'a d'i ma. Ninnu ye welelikɛla sugu jumɛn ye? Ninnu ye karamɔgɔ sugu jumɛn ye? N'u bɛ mɔgɔw fili jamana kɔnɔ, ko ale tɛ sogo sagi. Aha, Ala yɛrɛ min fɔ kuranɛ kɔnɔ, ma uhilla li ghayri llahi bi wa ma jubiha ala nusubi, i b'o dun, ko e tɛ sogo sagi. Sogo min fagara bori la, e b'o dun. Sogo min ni Ala tana tɔgɔ fɔra la, e b'o dun, ko e tɛ sogo sagi. E fana bɛ sigi e wa seji kɔnɔ sunna misiri la, ko e bɛ wajuli kɛ, ko e tɛ sogo sagi. Ninnu ye kuma ye. Ko dɔ fana y'a ɲininka, ko ne ka sɛ, n ka sɛ tobi n ka so kɔnɔ ka dilan n ka so kɔnɔ, n denw ka don bɛ cogo di? A ko n'i yɛrɛ y'a dɔn ko ni n ye sogo wa sɛ tobi n ka denw ye, u tɛ bɔ ka taa yɔrɔ wɛrɛ, baasi t'a la i k'a tobi. Walahi bilahi talahi, n'i ma tuubi Ala b'i ɲininka nin na kiyama. Ala b'i ɲininka la kiyama dɛ. Wala taghfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Hadamaden kana kuma fɛn na min dɔɔnin t'i bolo. A ka dɔn a ka tilo, a ka ɲɛ i dusukun, kiyama Ala b'i ɲininka nin bɛɛ la. Ciden ye wa salafu salihu y'o de fɔ, ko man tatabba rukhaso faqad tajandaga. Ko ni mɔgɔ min ye Ala jɛ dɛ, ni dɔnnikɛbaaw ye kuma minnu fɔ, ko e bɛ lajɛli k'u kɔnɔ ka tɔmɔtɔmɔni de kɛ, minnu ta ka nɔgɔ i n'o ta, min ta ka girin i n'o bila, ko e ye munafaki dɛ. Man tatabba rukhaso faqad tajandaga. Ni mɔgɔ mɔgɔ tugura dɔnnikɛbaaw ka kumaw n'u ka fatawaw, min ka nɔgɔ e b'o de ta ka baara kɛ, min ka gɛlɛn i b'o bila, ko e ye munafaki de, e ye fasigi de, i ye munafaki de. Ayiwa, a wajulikɛla sugu mun b'u bila ninnu na palasi ɲini, ani n'a wulila dɔrɔn, donc dɔ b'a bolo kuru, ni wajuli sugu diyara min ye dɔrɔn, a b'a bolo kuru dɔrɔn ka d'a ma, i ye tasuma minɛ ka taa n'a ye. U bɛ nin ko sugu ninnu de kan, ka tasuma minɛ ka taa n'a ye. Mɛ a ko wajulikɛla ko a dimi y'ale minɛ dɛ, komi tuma min a wulila ka jɔ ko a ka kulusi bɛ fo sen kan, ko a ka kulusi bɛ fo sen kan. N ko a y'a yɛrɛ wajulikɛla min fɛ, anw ɲana u t'a jate de minɛ, ko a dimi min y'ale minɛ, ko ni don o don n'ale ni wajulikɛla bɛnna sira la, ko ale b'a jɔ k'a ɲininka. Duwatu ala abwabi jahannama, welelikɛlaw de bɛ jahannaba dingɛ de la. Mani ajabu ilayhi qajafuhu fiha, u bɛ mɔgɔw wele ka taa min na, i y'o jaabi k'a kɛ dɔrɔn u bɛ fili tasuma kɔnɔ. Ciden ko ni akhawafa ma akhafu ala ummati ali a'immati almudillina, ciden ko n bɛ siran mantɔn ni mɔgɔ sugu minnu ma, ɲɛma fililenw minnu b'u yɛrɛ kɛ dɔɔnin kɛbaga, dɔɔnin t'u bolo, u b'a kɛ ka mɔgɔw fili. O de ye ni mɔgɔ sugu ye. Ayiwa, an bɛ min fɔ tigi ka jaabu la, ni saga in tɛ foyi ye, saga kelen ye mun ye Ala ka jɛ ɲini kɔrɔ. Aw ma Sulemana ye yan, tuma min ale tun bɛ sow lajɛ fo lagasara tɛmɛna ka ye so bɛɛ kantigɛ Ala ye. Sulemana, aw ma ciden ye, ciden ka sɛba dɔ ye, ciden ye sanu borona nege sɔrɔ a bolo la, a y'a fosi k'a fili ko e bɛ jahanaba tasuma de kami dɔ de i bolo kɔni la. Ciden taalen ko i ka sanu ta, ko ayi, ciden yɛrɛ sanu min fili mako t'a la. A ye sanu fililen to bɔgɔ la, sanu ni saga de ya, sanu bolona nege ani saga jumɛn valeur ka bon? Sanu. Aw tɛ se ka jɛ saga kɔ. Ni ko saga ko man ka sagi ko ka jɛ ɲini, Ala de jɛ ba ɲini, Ala de ko ninnu ye haramu, ale jugu de ye. Ya ayyuhallazina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulghuna ilayhim bil mawadda. Ala de ko muminu ni Ala jugu ani aw yɛrɛ jugu, a kanu k'a ka bisi ɲɔgɔn dɛ, n'a bɛ kanu bila ka t'u ma. E Ala ka jugu ka feti min ko ko Ala yɛrɛ wolola, ko den bɛ Ala bolo, ko Isa ye Ala ka den de, ko olu bɛ Ala ka den sɔrɔ fete de la. Ni e nisɔndiyara ni o fete, Ala jugu, e nisɔndiyara ni Ala jugu ta ye, aha, e ni Ala bɛ se ka jɛɲɔgɔnya kɛ tuguni? Ni e ko k'e bɛ Ala de kɔ, e bɛ Ala de fɛ, Ala jugu ye min ye, e nisɔndiyara o de kɔrɔ, e ye o de kanu, ɛ, e ni Ala ka kanu bɛ se ka sabati wa? O tɛ se ka sabati koyi. Mɔgɔ si ni Ala ka jɛɲɔgɔnya ni Ala ka kanu tɛ se ka sabati fo i ka Ala ka jɛ, Ala ka jugu fara ɲɔgɔn ɲɛ dɛ, fo i ka Ala ka jugu ko i dusukun kɔnɔ de, k'a ka fɔtaw kɔ, k'a ka kɛtaw kɔ, k'a ka fɛtiw kɔ, k'a ka nouvelles kɔ i dusukun kɔnɔ. N'i m'o kɛ, i ni Ala tɛ jɛɲɔgɔnya la dɛ. E hali diɲɛ ko filɛ, e ko e teri ye mɔgɔ dɔ ye, e ka teri jugu bile, o fana ye e teri ye, o bɛ se ka taa ɲɔgɔn fɛ? Tɛ se ka taa ɲɔgɔn fɛ o. Donc an bɛ min fɔ ninnu na, kana kaba saga la dɛ, kana kaba ko sigiɲɔgɔn de dɛ, kana kaba de ko n teri de nana nin di ma, n kana maloya dɛ. Ala ka jɛ ɲini bɛ ale ka jɛ ɲini ɲɛ, Ala ka hakɛ bɛ ale ka hakɛ ɲɛ. Donc min ye awa nin ko sugu ye, hadamaden si kan'i ka lagara fɛɛrɛ diɲɛ nafa ma. Lagara ta i ka nin diɲɛ kow bila. Kado kado dira hadamaden ma ni nin nouvelle ye, ni nin fête, i kan'i bolo da kɔrɔ a sagi ni dumuni dɔ i kana dun. Alihamudulila, denmisɛnnin commencera k'a kɛ. Hali bi ekɔliden dɔ, musomannin dɔ fana, han, a bɛ n ka misiri kɛrɛfɛ Dawudabugu sura ye n wele, n ko a kɛra cogo di, i bɛ kɛnɛ kɔnɔ. N ko safa ye se tobi, a ko se tobira ale m'a dun. N ko alihamudulila, n ko hali sisan a y'a jija dɛ, hali sisan a y'a jija. An bɛ Ala deli min ye silamɛya kanu, Ala k'a don silamɛw dusukun kɔnɔ. Kafiriya ani kafiri kɛwale. Ko a ba de bɛ kolon fili kɛ kɔnɔ, kolon kolon.